sɔgɔmada fɛ nɛgɛ ɲɛ 7 tɛmɛna sanga 30 ye Mali kɔnɔ. An ka foli bɛ aw ye. VOA Bambara ka tabale gosika ye nin ye VOA Afrika kunnafoni turukalaw kan. Mariam Kuyate. Aw dɔn se ni sankura tabale taku filana kɛnɛ kɔnɔ. Bi ye tarata don ye janvier kalo o tile 2 san 2024 an balimaw an bɛ sɔgɔmadafɛ foli lase aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Kunnafoni daminɛna an bɛna taa Kidal dugu kɔnɔ sabula maa 100 bɔɲɔgɔn kɔ olu de bɔla karidon bɛda kɔnɔnaw la ni k'u ka nisɔgoya kɔni yira ka kɛɲɛ ni MINUSMA bolominɛ minnu minɛna u la Mali polisiw fɛ. Chad jamanakuntigi ale kɔni y'a ka minisiri ɲɛma sigi kunu ntɛnɛn min yɛrɛ tɔgɔ ye ko Succès Masra fangasinamatɔ maa dɔ de don. O kɔ an bɛna kuma san yɛlɛma seli o ɲɛnamayala cogo min na Bamakɔkaw fɛ. Lakana ma dɛsɛ Bamakɔ finitigilakaw fɛ nka o bɛɛ n'a ta sirabakan kasara ma se ka bali. An ka salonikɛlaw an bɛna olu ka laselikaw mɛn o koɲaw kan. Nigerkaw fɛnɛ ni fɛ yen nɔ waleya minnu tora maaw hakili la kosɛbɛ san tɛmɛlen 2023 la an bɛna o walawala aw ye ni ka sɔrɔ k'a kun cɛ ni san yɛlɛma folikanw ye. Kunnafoni kolomaw olu de filɛ ninnu ye an balimaw. Dadi Balawe an ka taa ale fan fɛ sabula ale bolo bɛ nɛgɛ karafow la sɔɔni ni kunnafoniya ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna tɛntɛ aw ye ka bɛn sanga 30 ma. Maa min bɛ kuma bara la o ye ne yɛrɛ ye Mariam Kuyate ka bɔ VOA soba kɔnɔ Bamako. A y'aw bisimila. Foli ni tano ko lakuraya ni ko o lase an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ma aw ni ce aw ka lamɛnli la. Maa caman de bɔla karidon Kidalikaw fɛ nɔ ni k'u ka nisɔgoya kɔni yira ka kɛɲɛ ni MINUSMA bolominɛ minnu minɛna u la Mali polisiw yɛrɛ fɛ. A maa min bɔla ni k'u kunda bɛdaw kan a bɛ maa 100 bɔɲɔgɔn bɔ. Mariam Traoré ale bɛ o laseli ka ɲɛ. Ka kɛɲɛ ni polisiw finitigiw ka laseli ye y'a yira k'a fɔ ko nin waliya ninnu fanba bɛɛ lajɛlen kɛra ni suɲɛli de ye. Kidal finitigi polisiw ka wulikajɔ baara dɔ bɛnna ni tile damadɔ in na ka larawulili kɛ walasa ka se ka ni minɛ kofɔli ninnu bɛɛ lajɛlen minɛ mɔgɔw la minnu y'a ta ka taa n'a ye u ka sokɔnɔnaw la. I n'a fɔ a kunnafoniw lasera cogo min na marabolo ɲɛmɔgɔ dɔ ka laseli senfɛ AFP ka kunnafoni di so kan ko fɛn minnu ni olu de ko don i n'a fɔ so sumayala n'o ye climatiseur ye sumayabara réfrigérateur micro walima ka taa se matelaw ma min bɛɛ lajɛlen tun ye MINUSMA ka jɛkulu ta ye. An b'a ɲini nin waati in na suɲɛli wale fɛn fɛn bɛ ka kɛ kala jɔ sokɔnɔnaw la. Ni kunnafoni laselikan min filɛ nin ye tun bɛ se ka kalan papier ba dɔ sanfɛ min bɛ wele ko pangarde. N'a yera nisɔgoya taamala dɔw bolo seereya dɔ ka fɔ la ko finitigi polisiw ka wulikajɔ kɛra sababu ye u donna Kidal du caman kɔnɔ ka fuyeli kɛ ka se ka nin bolominɛ kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen ta ka bɔ ni a ye. An tɔɔrɔ la jamana ɲɛmɔgɔw kan ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ka dan sigi nin na. Nin kɛra nisɔgoya taamala dɔ fana ka laseli ye min y'a ka dusumakasa yira AFP ka kunnafoni di sow fɛ nɛgɛjuru sira fɛ. MINUSMA gɛngɛmalen kɔfɛ jagoya la k'a labɔ Kidal mara kɔnɔ Mali jamana ka finitigi jɛkuluw fɛ de kɛra sababu ye u ka dagayɔrɔ n'o ye kan ye Kidal dugu kɔnɔ kala sigi Mali jamana finitigiw ma. O de kɔfɛ finitigiw ka wulikajɔ sera ka to novembre kalo laban waati ninnu na u ka se ka don Kidal dugu kɔnɔ. Ni laseli kɛra ko polisiw ka sɔrɔ MINUSMA tɔgɔma fɔ tun ye u bologɔni turu taabolo dɔw kan décembre kalo tile 12 san 2023 k'a fɔ ko bingali walew ka don sow kɔnɔ ka mɔgɔw bolofɛnw daragi min bɛ ka kɛ jɛ kan ani dugu la de caman b'a yera Kidal dugudenw fɛ kuma min na jamana finitigiw sera ka don ka Kidal mara minɛ. Ni nisɔgoya taamala ninnu y'a yira fana ka fɔ ko Kidal Gao Kidal sira labilalen jamana kayan fan fɛ yɔrɔ min bɛ dancɛ bɔ ka taa Algérie fanfɛ yɔrɔw la ko n'a labilali tun kɛlen don sababu ye ka dɛmɛ don u ma fɛn min ye dadumuni fɛnw an'u ka maamakow ye u ka se k'o lasɔrɔ Kidal dugu kɔnɔ gɛlɛyara. Nin fana kɛra seereya dɔ ale ka laseli ye. Jamana finitigiw kɔni ye dɔ fara lakanabolo kan ni siraba kofɔlen ninnu kan. U y'a ɲini bolimafɛnw caman fɛ k'u ka taa ni ka segin nɔgɔya. I n'a fɔ Kidal marabolo ɲɛmɔgɔ dɔ ye ni kunnafoni lase cogo min na. An bɛ taa Chadkaw fɛ yen nɔ u ka jamanakuntigi Général Mahama Idrissa Déby Itno ale ye u ka minisiri ɲɛma kura sigi kunu n'o ye Succès Masra ye maa min don a dogolen tɛ ma la sabula fangasina maa dɔ don min yɛrɛ tun jagoyala ka jamana bila n'a segila kɔsa in na ko kura. Modibo Dambele. Succès Masra
ni ale ye u ka bɛrɛbɛrɛtɔn mun bɛ wele ko les transformateurs ni o ye yɛlɛmalikɛlaw ye ale tun ye fanga sinamatɔn gɛlɛn ye fanga min ye fanga ta san 2021 Idriss Déby ale ka saya kɔfɛ Masira a segira ka na Chad novembre kalo la a kɛlen ka bɛnkan dɔ kɛ ni Sardasou ɲɛmɔgɔw ye Dr Succès Masira a sugandira ka kɛ jamana ka furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye ni laseli kɛra Chad jamana ka famayaso o secrétaire général Mahamat Amat Alabo jamana ka jabarani na tile damadɔ yani jamana ka sigikan kalafili mun kɛra kalo tɛmɛnen jamana sigikan kura kan ni jamanaden 286 olu ko u sɔnna ma Masira a ye foroba weleweleli kɛ a fademaw ye ko u ka sɔn ni jamana sigikan kura in ma ko ni a ka laɲini ye k'a fɔ a kana falen kalataw kan a y'a yira k'a fɔ ko ni sigikan in tali ko a bɛna dan sigi joonɛ jamana ka furancɛ fanga la hali ni a y'a sɔrɔ fanga sinamatɔn olu kɔni tilalen don u ye weleweleda kɛ Chad jamanadenw ye k'u ka kala ta k'a fɔ u tɛ ani k'u kana taga kalatayɔrɔ la ni ale tun kɛra décembre kalo tile 17 Masira ale tun bɔra ka t'i yɛrɛ kalifa u ka nisɔgoya tagama minnu kɛra octobre kalo tile 20 san 2022 u ka Sardasou fanga o contre la ni o tun bɔra kana dɔ fara furancɛ fanga kan ni a laban tun a tun kana falen u ka kalataw la ani ka se ka fanga segi faso jama ma jamana ɲɛmɔgɔ y'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ 50 hakɛ o de fagara nin don fanga sinamatɔn ani baɲumankɛtɔn minnu bɛ Chad yɛrɛ kɔnɔ ani duniya kɔnɔ olu ko a bɛ taa mɔgɔ 100 fo ka taga se mɔgɔ 300 la a mɔgɔ fanba ko u fagara Sardasoulakaw polisiw wa a kɛra Jamena jamana faba kɔnɔna la bɛrɛbɛrɛtɔn caman ni o ye fanga sinamatɔnw ye olu kɔni y'u mabɔ Masira la wa u y'a yira k'u ma sɔn yafali min kɛra ni nijugawale min kɛra fanga fɛ ka ɲɛsin Chadiens a kɛra faso jama ye walima Sardasoulakaw ye ni olu sen do donna ni nisɔgoya tagama min kɛra octobre kalo tile 20 san 2022 ni a donnen do ko alamisa finma aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnin di anw ma bamanankan na VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la ayiwa an bɛ to kɔkan ni kunnafoniyaw ye Félix Tshisekedi ale kɔni kɛla kokura Congo jamanakuntigi ye kalata jaabiw dilen kɔ karidon Kinshasa u ka faba kɔnɔ min yɛrɛ senfɛ a ye kuru 73 ni buruburu sɔrɔ wetew kelen kɔ Mariam Traoré ale bɛ ɲɛfɔli kan ye ne sugandira ko kura ka kɛ Congo jamanaden bɛɛ lajɛlen ka jamanatigi ye n bɛna n ka nin jamanatigiya ta ko filanan kɛ hakilisigi bolo ma jamanatigi Félix Tshisekedi ye nin fɔ k'a to a ka kalatayɔrɔ cakɛda da la min bɛ wele ko QG a bɛ nin kunnafoni lase waati min na kɛra sanji musumusunin jukɔrɔ jamanaden mɔgɔ ba caman minnu y'a kanubagaw ye a n'a ka bɛrɛbɛrɛli tɔntɔndenw ye tun bɔra ka kunbɛn ni tigɛrɛ kan nisɔndiya kulekanw k'a ka jamanatigisi kalata kunnafoniw jaabi sebagaya la ko dɔn min jaw tun bɛ kala tɛmɛ jafilɛnaba fila n'a bɛ wele ko écran o sanfɛ jateminɛliw kɛlen kɔfɛ kalata jaabi minnu bɔra kalata ka koladilan cakɛda commission électorale CENI fɛ jaabiw bɛɛ lajɛlen jalatigɛli kan ka kɛ u ka sanfɛ kiiritigɛsoba cour constitutionnelle fɛ walasa ka se ka kalata jaabi yɛrɛ yɛrɛw lakodɔn jamanatigi Félix Tshisekedi n'a si ye san 60 ye sigira fanga kunna kabiri janvier kalo san 2019 waati a ka kalata jaabiw lakodɔnnenba kɔfɛ ani a fadenkɛ cɛ n'o ye Moïse Katumbi Kinshasa woroduguyanfan ka taa tilebiyanfan fɛ o waati ninnu kalata jaabiw bɔra k'a fɔ ko kan 18 ani tɔrɔmɔɲɔ 8 ɲɔgɔn olu de ye kala tun ta min kɛra kalata tako kelen pe o senfɛ o kɔfɛ fanga sinematɔn min tun ye u ka jamanatigisi san 2018 cɛbɔkɔrɔ ye Martin Fayulu ye jɔyɔrɔ filanan sɔrɔ 105 ani tɔrɔmɔɲɔ 33 ye u ka jamana fanga ɲɛmɔgɔkɔrɔ min tun sigira fanga kunna san 2008 ka se san 2012 ma Alphonse Mozito ale ta kɛra 101 ani tɔrɔmɔɲɔ 12 ye u ka cɛbɔ 22 tɔw ni o dɔ ye Dr Denis Mukwege ni ale kɛra duniya jɔnjɔnba prix Nobel de la paix o sɔrɔli jɔnjɔn cɛ dɔ ye ka sabu kɛ a ka wulikajɔ hakilinaw ye ka musow lafasa lagosi ni karogɛlɛya minnu bɛ ta ka se olu ma kɛlɛdaga la ta kɛra 100 ma kelen o de bɔra ka kalata ye CENI ka fɔ la ni kalata jaabiw hakɛ minnu bɛɛ bɔlen filɛ nin ye jamanatigisi kalata in na min kɛra décembre kalo tile 20 ka kuncɛ décembre kalo tile 21 kɛra ni cɛbɔya sebagaya ye 100 ani 3 ɲɔgɔn u ka kalata gafew kɔnɔ o kalata gafe kelen tilala kala gosi fanga sinamatɔnw fɛ k'a fɔ ko namara ni yuruguyurugu caman yera kɔnɔ ko fo ka kalata gafe ninnu bɛɛ lajɛlen jaabiw tun bɔ a ma min ma se ka sira sɔrɔ kalata koladilan cakɛda ani u ka jamana sariya sen fɛ
a y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen. Japon kaw fɛnɛ ni fɛ yen nɔ u ka jamana cɛmancɛ bolo la dugukolo yɛrɛ caman kɛla yen nɔ kunu min kasara yɛrɛ barika bonyana kosɛbɛ sabula maa dɔw ni tola a da fɛ Modibo Dambele ale ka laseli do. Dugukolo yɛrɛ mun fanga bɛ taa fo 7 ani 6 la kɔni kɛra yɔrɔ caman na Japon kɔgɔji dabolo fanfɛla la a jugumanba dɔw olu makɔnɔnen do jamana ka foroba cakɛda so ale ka laseli la ni o ye NHK koro kɛɲɛkɛ yanfan kore worodugu yanfan ani Rusi jamana olu fɛnɛ ye kulolasɔmini kuma kɛ u ka jamanadenw ye ka ɲɛsin ni waleya in ma NHK y'a yira k'a fɔ ko a dɔgɔyalenba ko mɔgɔ kelen ko sara u ka so dɔ ale binnen Ishikawa o mara la ni jate fɔlɔ nunu ani kisilikɛla minnu bɛ yen olu kɔni ma se ka se yɔrɔw la ni o tagali gɛlɛyalen do ka sababuya kɛ fɛn buruburu minnu bɛnnen do u ɲɛ Japon jamana ka cakɛda min bɛ wagati koɲa kan ni o ye JMA ale ye kulolasɔmini kuma dɔw kɛ ko u ka fiɲɛ juguman dɔw ko o bɛna sɔn ka se u ka dugu minnu bɛ Ishikawa ale babolo yanfan na Niigata ani Toyama u ka kulolasɔmini fɔlɔfɔlɔ nunu kabi dugukolo yɛrɛ kɛra ani u ka tsunami ni o y'u ka fiɲɛ jugumanba min kɛra mars san 2011 ni a ye Japon jamana kɛɲɛka ani kɔrɔyanfan gosi so dɔw kɔni tiɲɛna ani saradasu dɔw bilala ka taga kisili baaraw la. Sisan an bɛna Bamako sanyɛlɛmaseli ɲɛnajɛ o ɲɛnamayala cogo min na Abibatu Nango Traoré ni Mokhtar Bari olu bɛna ɲɛfɔli kɛ an ye o koɲɛw kan sabula u ye munumunu caman kɛ dugu kɔnɔna la. Sankura seli bɛ kɛ Bamako faaba kɔnɔ i n'a fɔ fan bɛɛ fɛ. Ni 31 décembre Bamako o ni san tɛmɛlen ta bɛɛ ye kelen yelenko siratigɛ la Bamako yɔrɔbaw sufɛlama boîte de nuit boulevard ani fan bɛɛ kelen do yelen ani fɔliw ye ɲɛnajɛkɛlaw fɛ dɔw fana tora so k'u ka fɛti kɛ n'u teriw ye o maa dɔw y'an jaabi k'u ka nisɔndiya yira Sadio Diallo ani Abdul Bagayogo. Bon comme bisu in na gɛrɛgɛrɛ ka ca kow ka ca an b'an sigi gɛrɛ na ka n ka essence n'an ka fɛnw feere yan ka misigi labɔ ka ambiance dɔɔni comme bɛɛ yɛrɛ bɛ jamana in gɛlɛya position nɔ. San san kɔni an b'a kɛ yan nɔ san san an b'an sigi yan nɔ an b'a kɛ yan an tɛ taa bɔti la an kɔni an b'an sigi dɔrɔn da la de k'a fêter. Ka fara o kan i n'a fɔ place du cinquantenaire kɛnɛ kan ɲɛnajɛlikɛla wɛrɛw taara bada bolo fɛ ka t'u ka ɲɛnajɛ kɛ Madani Jara ani Isandaw. Yan nɔ kɔni i bɛ se k'i amuser ka ɲa i bɛ se ka plein air do quoi en un mot plein air de do donc i bɛ se ka dɔn kɛ i fɛrɛ ma mɔgɔ t'i gêner i tɛ mɔgɔ gêner. Ɲanaw de kɛra ka sɔ o de kama an nana yan nɔ quoi tu vois ma bon yan nɔ laisse dɔrɔn tu vois i bɛ na yan nɔ a da man ca o bi sɔngɔ laisse quoi. Dɔw fana ye wadeniw sugandi walasa ka sankura kɛ Kaja Sako. Awɔ kɛ ne y'o sɔnji parce que an ka so bɛ yan yɔrɔ yɛrɛ la an filɛ yan kɛrɛfɛ la an kɔrɔ non a taabolo ka ɲi yɛrɛ de bon mun bɛ dɔnkilida la a bɛ se dɔnkilida la fɛnɛ mun bɛ se dɔnkilida la. Oh bon, un club africain choisi tout juste parce que la famille est à côté, un kérefé et puis animation simple de béquet non, ko era jugute ke na ko foste ke na donc ama era kérefé, antega manadro ka goutron tika kana do. Feti tabolo kanyi akanyi an era botaso sa parce que dem senu bango. Ni sankura en shu konna la. Lakana ma dese Bamako fintigilakaw fɛ. Nga o bɛɛ n'a ta sirabakan kasara ma se ka bali Habiba Nango Traoré Mokhtar Bari VOA Bambara tɔgɔ la Bamako.
Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadu wa alihi wa sallam. Sheikh Usman Madana Haidara Kando ka wele da Mali dembe ani jembe fem se ka jen lafiya bi ani ka lafiya nga du kono na nga sigi dawla bendidu mananga la je ka nyon tigamne ka ya fanyo ma fem no temena ka ala wele fem no mena ala ko here di amma ani an ko bere jelema fem bi jen la bi bendidu ala ka ben sabati ala ka mbebla sraj manka ala kra boya kama solde ala rasul. An bɛ taa Niger jamana na san 2023 min tɛmɛlen filɛ o kɔnɔna na fangadafiri min kɛla o waleya yɛrɛ tola maaw hakili la kosɛbɛ sabula ka ta o don ma kana bila bila a yirala k'a fɔ ko yɛlɛma caman kɛla ni jamana kofɔli in kɔnɔ. Seyni Kutse an ka lasilikɛla don ale ka fɔtaw don minnu yɛrɛ lasilikɛla Alpha Ka ale fɛ an ka jɛ k'a lamɛn. Nous, forces de défense et de sécurité, avons décidé de mettre fin au régime que vous connaissez. Ni arabadoin joué kalo kile mugan woro tena bon Niger kaw kono sabula o de kɛra Mohamed Bazoum ka fanga bindoin san fila masaya kɔfɛ ka sɔrɔ ni san 2023 Mohamed Bazoum ni a ka gouvernement tun dalen do a la ko san in kɔnɔ u tun na koba caman kɛ. Gouvernement ani Niger kɔnɔdenw anw kokan jamanaw bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan b'aw fo ala ka sankura hɛrɛw di ka kɔn ɲɔgɔn ye ba tun kɛra Faransi Niger ka yiriwa ko kan min senfɛ euro wari miliyari 31 tun layidu tara dɛmɛbagabaw fɛ Union européenne cakɛdabaw bankiw ani baɲumankɛtɔnw ko o wari nunu na don Niger ka taaɲɛ ko la san nataw kɔnɔ k'o ta ka bɔ ye lamini na ECO partenaires bɛɛ tun dama bɛn a kan ko jatigɛ walew ni a taw ta basigi bɛ Niger de dɔrɔn wa ko jamana in ye démocratie modèle ɲumanba ye o de kama k'a kɔn fanga dafiri ye diɲɛ famabaw caman nana ɲaame misali la marisi kalo tɛmɛlen amerikikaw ka Anthony Blinken nana juwe daminɛ Europe tɔnba ka ciden Joseph Borrell fana bɛ ten Banque mondiale fana ɲɛma nana u ka sigiyɔrɔ kura dayɛlɛ ni ka dɛmɛ don kuranko sira fɛ ko Niger ye sini ɲɛsigi jamana ye an ka David Malpas lamɛn. Nous avons visité la centrale. An nana an ɲɛda Niger ka kuran baara yɔrɔ kura kan a jɛlen don k'a fɔ ko jamana in mako bɛ dɛmɛ na yelenko fan fɛ. Maaw hakili b'a la a tun ka di Mohamed Bazoum ye k'a fɔ ko a ye karamɔgɔ ye n'a bɛ fɔ enseignant sabula kuma tun ka di a ye kosɛbɛ e ko alabama kuma ka wasa de wa. Jatigɛ walela ninnu se bɛ u ye ka tɛmɛ an ka sɔrɔdasiw kan fanga b'u la ka tɛmɛ an yɛrɛ ka jalatigiw kan wa sibiliw tɛ se k'u kunnabɛn. Maa caman ka fɔla a ka nin interview in de y'a to a mangoyara sɔrɔdasiw caman yɔrɔ ka da u kan avril kalo a ye sɔrɔdasiw ka ɲɛmaaba General Salif Galon ka bɔ a pilasi la o ka tagama kungurunin kɔfɛ Mali ɲɛmaw fɛ yen. Ni jamana ɲɛma in kɛrɛfɛmaw tun ko Niger bi ka taa ɲɛ ko investisseurs bi nalen dugu kɔnɔ maa caman tun dusu kasilen do ko Bazoum ka politikitɔn PNDS ni a nɔfɛmaw de dɔrɔn kelen bɛ k'u dabiri jamana tuluw bɛɛ la ko fosi tɛ ka bɔ gɛlɛya la o nana to senna juillet kalo tile 26 sɔrɔdasiw ye Mohamed Bazoum hakililatigɛlen ka fanga dafiri ni ka général Tchani sigi. Nous avons décidé de sortir pour manifester afin de anw y'a latigɛ ka bɔ bi walasa ka an ka dɛmɛ yira ka taga an ka sɔrɔdasiw yɔrɔ u ye an bɔ dingɛ min kɔnɔ a tɛ se ka ɲɛfɔ yɛrɛ. CEDEAO jamana ɲɛmaw ko fanga dafiri sera a danna ten ko nin kelen in tɛna to yen u ko ni sɔrɔdasiw ma segin u kɔ u n'a ko sugu bɛɛ kɛ ni k'u wuli Mali ni Burkina y'a ye nin ye fiɲɛ bɔda kura ye Sahel jamanaw kɔnɔ u kɔnna k'u ka dɛmɛ ta ka Niger sɛgɛrɛ. An ka ministre Abdoulaye Maïga lamɛn. An bi kan ka gɛlɛn da ni CEDEAO jamana fɛn o fɛn ye kɛlɛ ta ka Niger sɛgɛrɛ u k'a bila hakili la k'a ye kɛlɛ lase Burkina Faso ani Mali bɛɛ ma. Général Tchani fana ko a tɛna a sigi k'a boloda a sen kan ko CEDEAO kana bin Niger kan a ye kankari gɛlɛn da. Que l'on comprenne bien. Si une agression devait être elle ne sera pas la promenade de santé à certains croire. Mohamed Bazoum ka ministre ɲɛma Uhumudu Mahamadou ko ka kɛlɛ bɔ a la Niger jamanadenw tɛna se ka CEDEAO ka gɛrɛntɛw kun o kuma in ye jamanadenw caman funteni an k'a lamɛn. Ne bɛ Niger ka sɔrɔ cogoya dɔn gɛlɛya bɛ yen ka dama tɛmɛ CEDEAO ye gɛrɛntɛ minnu ta k'a sigi Niger da la jamanadenw tɛna se k'a kun sɔrɔ yɔrɔ fan fɛ a na kɛ jahadi dan ye wa hadamadenya yɛrɛ yɔrɔ a tiɲɛni na bonya ka dama tɛmɛ kow nana
teliya ɲɔgɔn kɔ utukalo tile tan CNSP ye gouvernement kura sigi sen kan nin ka laminize nin kɛ o ɲɛma ye jamanadenw fana ye wulikajɔw caaman daminɛ ko fo Faransi lasigiden Sylvain Iteka bɔ Niger kɔnɔ. An be fɛ don o don Niger ma miliyɔn 1 ka bɔ ka taa kɛnɛma in sanfɛ k'a daminɛ nɛgɛ kaɲa 15 fo ka taga fajiri se kɛnɛ in kan fo ka taga Faransi sɔrdasiw taga Europe tɔnba o ye u ka jamanadenw labɔ ko Niger basigilen tɛ bilen gɛrɛntɛw nana bonya sabula jamanadenw ka wulikajɔw ti ka kɔtigɛ ka bala bɛɛ la Emmanuel Macron nana laseliba kɛ septembre kalo tile 24. La France a décidé France y'a latigɛ k'a ka lasigiden n'a kɔsegi ka na nataw kɔnɔ an ka lasigiden ani an ka diplomatikɛlaw na yana sɔrɔ. Rentrerons en France. Nous mettons fin à notre coopération militaire. An ka lakana baaraɲɔgɔnya jɔ ni Niger marabaga janfanciw ye. Kabin'o nana kɛ Faransi sɔrdasiw ye bɔli daminɛ ni k'i kunda Tchad kan sɔrdasi maa 1500 ni dugumanbolimafɛnw ni pankuluw caman. Mohamed Bazoum nana ye ko fɛrɛ fosi tɛ bilen k'ale kɔsegi fanga la octobre kalo tile 19 o y'a ɲini k'u dogo ka bɔ famasoba kɔnɔ nka o ma sira sɔrɔ gɛrɛntɛw nana bonya Nigerkaw kan jamanadenw ni sɔrdasiw fana ko u n'o bɛɛ lamuɲu walasa jɔmaya kana k'u la bilen bɛnɛ ni Niger dancɛ datuguni kama Niger y'a kunda Burkina Faso kan ni ka se ka balow ladon jamana kɔnɔ ani Mali ni Burkina ye u bolo di ɲɔgɔn ma ni ka kulu sigi sen kan ko AES Alliance des États du Sahel walasa ka lakanabaliya kɛlɛ ani ka ɲɔgɔn dɛmɛ sɔrɔ sira kan fo ka taga se baaraɲɔgɔnya dɔgɛrɛw ma. Décembre kalo tɛmɛlen yɛlɛma fɔlɔla ka don kow la CEDEAO ka ɲɔgɔn lajɛ senfɛ u ye CNSP cɛdenw na kodɔn Niger marabagakuraw ye nka ko Niger sen bɔra lajɛw bɛɛ la o n'a taw ta ko kuma ɲɔgɔnyaw na kɛ ni sɔrdasiw ye walasa ka dunatɛmɛ fanga sigi sen kan joona joona Togo ani Sierra Leone jamana ɲɛmɔgɔw bɛ o boliboli la ka se ka bɛnkan sɔrɔ ni Niger ye. Kokan jamanaw fana ye segili daminɛ ka na Amerikikaw, Almanw, Chinois ani Arabi Saoudite bɛɛ bɛ u la Niger ko nin wagati na u tɛ Faransi fɛ baaraɲɔgɔnya fosi la o de kama u ye bɛnkan sɛbɛnw caman kɔn ni jamana in ye ani faragɛ jamana dɔgɛrɛw yala donna nataw la k'u bɛna kɛ cogo di Niger a ka gɛlɛn bi ka se ka fɛn fɔ o la marabagakura minnu bɛ yen sisan ye layidu di jamanadenw ma ko fosi tɛna kɛ bilen n'a fɔ fɔlɔ Alpha K VOA Bambara tɔgɔ la. Siaka Traoré kuma b'i bolo farikolo ɲɛnajɛ kibaruyaw. Ka bakuruba dɔw fɔ farikolo ɲɛnajɛ bunagun kan minnu bɛ Mali kofɔ san 2023 min tɛmɛna o kɔnɔna na a fɔlɔ Salif Keita n'a tun bɛ wele Domingo senantolantan dɔnbagangana tun don a dɔnniya tun b'a la fo k'a fɔ to ten ale de kɛra Ballon d'Or fɔlɔ ye senantolantan kunda farafina a jɔnjɔn yanga ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ Salif Keita tɔgɔ ye babaw tigɛ ani ka kɔbaw tigɛ an tanyana san 2023 kɔnɔna na ka si to san 76 la senantolantan kunda halisa U23 n'o ye Mali forobatɔn équipe nationale ko don min bɛ espoirw kofɔ olu ye u ka sɛbɛn sɔrɔ n'an ko ka qualifier Jeux olympiques Paris ɲina san 2024 kɛnɛ kan o bɛ na o ni yɔrɔ ta o la kalo nataw la min ye Mali forobatɔn kadew ye senantolantan denmisɛnw cɛmannu minnu si ma tɛmɛ san 17 kan olu ye jɔyɔrɔ sabanan sɔrɔ n'an ko médaille de bronze o kɛra coupe du monde U17 kɛnɛ kan Indonésiekaw fɛ yen novembre kalo tɛmɛnen ani décembre kalo tɛmɛnen san 2023 la diɲɛ jamana 24 de yera o kɛnɛ kan muso senantolantan kunda Mali forobatɔn équipe nationale ko don min bɛ muso kɔrɔbalenw kofɔ olu bɛna ye CAN musolakaw ta kɛnɛ kan ɲina san 2024 Marokokaw fɛ yen CAN cɛ kɔrɔbalenw ta min bɛna tan Côte d'Ivoirekaw fɛ yen o labɛnniw yɛrɛ bɛ sen na Mali bɛ ye o kɛnɛba kan ni janvier kalo in tile 13 na ta o ɲɔgɔndan bɛ daminɛ handball kunda farafina san 2023 avril kalo la farafina ɲɔgɔnkunbɛba dɔ min tɔgɔ challenge trophée Mali de kɛra o jatigi ye Mali ka farafina jamana 7 kan olu ye ɲɔgɔndan kɛ Bamakɔ muso kunda ani cɛ kunda kadew ani juniorw basketi sanfɛcɛliw bunagun kan farafina ɲɔgɔnkunbɛba dɔ min tɔgɔ BAL Basketball Africa League o tako sabanan ɲɔgɔndan kɛnɛ kan Rwandakaw fɛ Stade Malien de Bamako ye jɔyɔrɔ sabanan sɔrɔ n'an ko médaille de bronze volleyball kunda Mali musolakaw yira o kani kɛnɛ kan san 2023 la Camerounkaw fɛ min ye cɛw ye olu fana yira cɛw ka kani kɛnɛ kan Egypte jamana kan VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré kala seli don.
sisan an ka maliden dɔw lamɛn minnu y'u ka haminanko ɲɛfɔ kɛnɛ kɔnɔ k'o fara u ka sanyɛlɛma folikanw kan. ani wala vewa bambara lamɛnbagaw ana baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ ye Sidi Boli dit l'enfant de Bankas sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Côte d'Ivoire Ntogo. Nin san min tɛmɛna a kɛra joli kɛnɛ san kɔni an fɛ Afrique yan précisément Mali Burkina faamaw caman fagara et puis dugudenw fana caman fagara. Saya kɔni ni fila tɛ kelen kɔni kɛra an ka jamana fila in na yan. An b'a ɲini Ala fɛ Ala ka dan ni san min bɛna ban sisan. San kura min bɛna Ala ka kɛ hɛrɛ san ye. Ka hakili ɲuman di an ka ɲɛmɔgɔw fana ma. Min fana diyara an ye cette année ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan o ye Dr Alassane Dramane Ouattara, président de la République de Côte d'Ivoire. Ale ye yɔrɔ caman jɔ yan a ka jamana kɔnɔ ka refusew minnu bɔra Burkina minnu bɔra Mali la ka o kunbɛn. A b'o balo ka kuran d'u ma ka ji di u ma ka o furakɛ ka o balo ka o loze fana. An m'a mɛn Afrique présidence o kelen kɔnɔ o diyara an ye. An ye fɛn min ye année 2023 min diyara an ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan o ye o kelen de. Gɛlɛya kɔni ka fɔ ka taa baloko la ni ka taa se fɛn bɛɛ a bɛɛ augmentena a bɛɛ caman ba de yɛlɛla kan. Ala ka san in diya Ala ka vewa bambara fana taa ɲɛ a ka se k'an kunnafoni an ka fakanw na. Assalamu alaikum Vewa Afrique na ka kunnafoni jɛlen don. A ka waati si tɛ tɛmɛ ne kan hali samedi ta a tɛ tɛmɛ ne kan bɔ sɔgɔmada 7h ta o tɛ tɛmɛ ne kan. Ya wula fɛ 17h ta o tɛ tɛmɛ ne kan. Ne y'aw kanu yɛrɛ ne yɛrɛ dɔ delila ka kɛlɛ aw ka kunnafoni nɔfɛ. A ka kunnafoni a jɛlen don a ka di ne ye tiɲɛ yɛrɛ la Ala k'aw bolo mɛn aw ka baara la. Vewa bambara lamɛnbaga jɛkulu ne tɔgɔ de Amadu Ali Jara ne maliyɛn bɛ Senegal ka jamana ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen fo u ka nin baara ɲuman n'u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiriw la. An b'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen sanbe Ala ka san wɛrɛ ta yira an na Ala ka san yɛrɛ cɛ Ala ka haminako nɔgɔ Ala ka garisɛgɛw foni. Yarabi an ka jamanaw Ala k'u jiri ni bɛn ni kelenya ni hɛrɛ yarabi Mali Ala k'an bɛn kelen ma Ala k'an don da kelen fɛ k'an bɔ da kelen fɛ yarabi ɲinifɛn dogolen a n'a bangenen Ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya. Vewa bambara Ala k'a taa ɲɛ an ka Maliba in Ala k'a taa ɲɛ Mali Burkina Niger Ala ka ninnu bɛɛ lajɛlen taa ɲɛ Ala ka Afrique taa ɲɛ africain denw Ala k'an bɛn kelen ma Ala k'an don da kelen fɛ k'an bɔ da kelen fɛ yarabi Ala k'an ka baaraw bɛɛ lajɛlen ɲɛ an bolo an ka jamana ɲɛmaaw Ala ka hakilila ɲuman di an n'u ma u ka baara kiri kuraw k'olu kiri jamanadenw ye parce que an ka jamana ɲɛmaa n'i y'a ta k'a jateminɛ kalanba ka ca an ka jamana ninnu na mais hakili ko o de bɛ yen nɔ n'i y'a ta k'a jɛna kalanba ninnu olu de ka kan ka baaradaw kiri fan bɛɛ lajɛlen fɛ jamanadenw ka baara sɔrɔ olu yɛrɛw fana b'u ta sɔrɔ hali bi Ala ka hakilila ɲuman di an ni kalanba ninnu bɛɛ lajɛlen ma ani an ka jamana ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen. An balimaw an tɛ sɛgɛ a fɔli la aw ye an ka nɛgɛjuru sira o labilalen don maliden bɛɛ lajɛlen ye 01 20 24 40 46 yaasa aw ka se k'aw ka haminanko ɲɛfɔ tabali kɛnɛ kɔnɔ. Nga yani aw ka cikanw to an ye aw kana ɲina aw tɔgɔ n'aw sigiyɔrɔ a bɛ kɔn k'olu fɔ ka sɔrɔ ka cikanw tugu o la. O siratigɛ la an bɛ wele bila musolakaw ma Mali fantan ni naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ a y'aw ka cikanw to an ye ka caya. Tabale lamɛnbagaw a y'a faamuya cogo min ni ne bɛna dɔn sigi bi tarata janvier kalo tile 2 san 2024 kunnafoniyaw la. Dadi Balawe kabini Ameriki jamana na ale buru bɛ nɛgɛ kɛrɛfɛw la ni laseli kɛla ne yɛrɛ fɛ Mariam Kuyate ka bɔ VOA soba kɔnɔ Bamako. An ka nɛgɛjuru sira o labilalen don maliden bɛɛ lajɛlen ye 001 20 24 30 47 16. A y'aw sɔgɔlen to an ka fiɲɛ turukala kan sabula kunnafoni sɛnsɛn ko ɲuman o bɛ sɔrɔ VOA bambara turukala kan 102.0 Bamako. Sɔɔni nazarakanfɔlaw olu bɛna aw kunnafoniya a k'an bɛn sini ni Ala ka jɛ.